Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen aw minnu ma su RTFM sanfɛ. Maliyɛnw an b'a yira aw la bi k'a fɔ bi ye donba ye, bi tɛ seliba don ye nka bi ye donba ye. Maliyɛnw an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ Bamako MCA da la nin wagati in na n'o ye maison centrale d'arrêt k'a sabu kɛ Mali bi voilà k'a sabu kɛ bi nisɔndiya bonya kojugu ye MCA dafalen do bi. MCA Bamako maison centrale d'arrêt a dafalen do bi k'a sabu kɛ Sidiki Kuyate ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mande Sɛgɛ la ni Yɛrɛwolo Debout sur les remparts porte-parole général ani groupe Fitiri Media Mali au directeur ale de don voilà donc ale de kan ka ale bɔra ka libérer sisan a ka kuma min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama nin y'a san 1 ani dɔ ye a tun bɛ fanga tigilamaaw bolo n'a tun bɛ a sigiyɔrɔ kun bɛnnen don MCA kɔnɔna ma donc maliyɛnw an bɛ wagati min na sisan bi ye tarata de bi ye tarata ye juin kalo tile 11 nin dati in kan ka mémoriser kosɛbɛ ka sabu kɛ bi ye donba ye donc Sidiki Kuyate an kɔni b'a yira an filɛbaga bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ale kɔni libéré la sisan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna ɲɔgɔn convoi bɛna wuli sisan an bɛ ɲɔgɔn accompagner ka taa fɔ a bila a ka destination la fɔ a ka famille la donc maliyɛnw a bɛ to filɛli la RTFM sanfɛ inchallah n'a kɛra cogo min na voilà a bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama.